Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu veux. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au Eh, Mouna. Eh ben, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on peut que tu veux ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don wara ta de. O koni kuma tala sa. E kasama mone toyi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone, ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni ni mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de se ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45. Ani alamɛbaw bi wulada in na an ka babu bɛna kɛ fan fila ye fan fɔlɔ kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka kɛ ni armée ale ka wuli ka jɔw ye
wulikajɔ minnu n'o kɛra sandarekaw fɛ yen ani minankura minnu sanna Sadio Kamara ale na ɲɛfɔli k'an ye o la. Ministres ka passation olu fana bɛ senna. Premier ministre bi u ye conseil des ministres fɔlɔ kɛ. O kɔfɛ sa ale yɛrɛ ni ministre ye ɲɔgɔn sɔrɔ primature la n'o ye conseil de cabinet fɔlɔ o fana baaraw kɛra. Mun kɛra olu kɔnɔna na an na olu da tulo kan ka kɔkan kibaruyaw fara o kan. Stade malien ale kɔni an bɛ don waati min dulatan kun bɛ 1 ani 2 ka taa ale kanu na. N'Ala sɔnna ma yanni baro in ka kuncɛ an na o d'aw ma. O ye baro fan fɔlɔ ye. Fan filanan bɛna tali kɛ min na o ye an balimakɛ Saka ye. Association mun sigilen don n'o ye transporteurs b'a kɔnɔ. Ale ni routiers ni chauffeurs ka taa fara artisans ka olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in kɔnɔna na. Jɛkulu in ka baara laɲiniw ye mun ye a n'a kɛlen don ka fɛn mun boloda n'o ye projet ye. Wulada in na an bɛna an da don la Saka in la. Yani babu fan filanan an k'o daminɛ an b'a fɔ n k'i bisimila. I nana an ka kumaso kɔnɔ bi wulada in na a diyara ye. Merci. Keba Jalo ale bolo bɛ choix kɔlɛ la yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛ se k'a ye cogo min na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Umar Baru Jara ye général de division Baru kɛlɛtigi ko k'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko nin kalo in tile 25 Bamaci wale ni jugawale kɛbaa dɔw kɔni tun b'a fɛ ka taa bin an ka wolomasiri tabaw olu dagayɔrɔ ka sandarekaw fɛ Kayi mara la. Wulikajɔ in ma se ka sen sɔrɔ sabula armée ale ka drone wulila ka lamaga kɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ. Drone kɔni ye Bamaci wale kɛbaa ninnu kɔni caman fa. Moto 30 armée sera ko minɛ minnu ko k'u b'u senfa fana tilara ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la a nɔgɔni yɛrɛ fɛ. A bɛ fɔ min ma sa ko patrouille ba u y'o kɛ a bolo yɔrɔ fila ninnu bɛɛ lajɛlen na sa yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko a bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen hakili la sigi wulikajɔ ni baaraw bɛ to senna yaasa ni jugawale ni Bamacawale kɛbaaw kɔni ka se ka olu bɔ baara la jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na ko maa si ka wulikajɔ ni ka ko langolo n tɛna na to min ye armée ale bɛna na bɔ a dabolo kan. An y'a fɔ aw ɲɛna sɔgɔmada in na n ko drone Akensi ale kɔni donna an ka jamana kɔnɔ. Mali ale ni Turki ka bolo di ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna na kɛnɛ ka ye Sadio Kamara ale lantigɛni min k'an ye bamanankan na an b'o d'aw ma bi wulada in a bɛ se k'o lamɛn cogo min. A bɛ se k'aw jigi da président la transition kan. Jamanakuntigi bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que aw bɛ se k'aw ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna la cogoya min na aw bɛ se k'aw ka baara kɛ lakana kɔnɔna la cogoya min na an b'o waleya an denw na an mɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na an ka jamana tɛ fantan jamana ye an ka jamana tɛ fantan jamana ye Ala ye hɛrɛ k'an ye nafolo b'an ka Mali dugu jukɔrɔ mɔgɔ kalannenw bɛ yen donc n'an y'an jija dɔɔnin dɔrɔn an ye min kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ n'an jija dɔɔnin dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛw bɛ visa ta ka na baara ɲini Mali la jateminɛ kɛ ka daminɛ 2020 na ka na caman kɛra camanba kɛra mobiliw sɔrɔla blendow sɔrɔla avion sɔrɔla dronew sɔrɔla wa hali kɔsa in na an taara Chine an taara contrat signé hali bi an k'an jija parce que an bɛ kɛlɛ min na a imposer an kan de minnu y'a imposer an kan o y'a imposer an kan o yɛrɛ ka nafa de kama donc an bɛ k'an jija pour que ka se ka nɔgɔya don a ko la mais olu fana bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka gɛlɛya don a ko la f'an k'o faamuya donc nɔgɔya tɛ se ka don a la cogoya si la n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ mais ne dalen don a la k'a fɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que nin yɔrɔ in na an bɛ maliyɛnw fo kosɛbɛ ka d'a kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana in kan mais maliyɛnw sɔnna u sɔnna k'a fɔ ko ka armée kɛ u ka priorité ye donc u sɔnna k'a fɔ ko ka nafolo di armée ma an ka se ka minɛnw san an ka se ka mɔgɔw recruter an ka se ka so jɔ
walasa ka jamana in kuma bɔ donc a man kan tɛ cogoya si la an ka bɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ bon n dalen don a la fana an tɛna bɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ donc ayiwa nin tun ye Sadio ka kuma ye kunungo pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don président Modibo Keyita la. Conseil des ministres fɔlɔ gouvernement min ye Ablaye Mayiga ka gouvernement ye ale conseil des ministres fɔlɔ kɛra bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la sini sɔgɔma mun bɔr'o la an na o da aw tulo kan yaasa sɛbɛn fasirili bɛ se ka kɛ cogo min premier ministre conseil des ministres bannen ale ni ministre ye ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ k'a bɛ fɔ ma ko conseil de cabinet premier ministre ale min fana ye mara kama bɔli ministre ye général de division Ablaye Mayiga a ye ministre kɔni wele k'a f'u ɲɛna sa ko jamanakuntigi ka kuntilennabaw ye min ye o ye ministre yɛrɛ ka bɛn danaya o k'o sinsin u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw k'olu di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka bɛn kelenya kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na a y'o dantigɛ a ko n'Ala sɔnna a ma fana gouvernement ale bɛna séminaire kɛ ministre yɛrɛ bɛ taa kalanso séminaire min na yaasa baara minnu kan ka kɛ u bolo nka ɲininen n'u fɛ nin waati in na sa maaninfinw yɛrɛ nikan ko u k'olu kɛ u taabolo ye premier ministre a ko min ye gouvernement ka baara taabolo kura yaasa sigida maaw bɛ se ka lafiya cogo min ko bɛna na tilan ministre ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kɛ groupe ni groupe ye baaraba minnu bɛ ka se ka wuli k'u ɲɛsin olu ma joona jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min kɛnɛ in kan yen sa u kɔni ye dugawu don kɛ u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na fatiya u y'o ta ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye a kɛra bi premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la n'o bɛ cité la ministre min bɛ sigida ko kunna ale ni saniya ka taa fara yiriwali kuntalajan kan o ɲɛmaaya dira maa min ma nin waati in na sa o ye Mariam Tangara ye ni ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale kɔni ye baaraw ta bi kunun sɔgɔmada fɛ min ye maa min bɛ sa n'o a y'o jɔyɔrɔ ta o kɛra Mamadu Samake k'ale fana sera ka baara caman kɛ Mali yɛrɛ ka sigida lakanako la ni yiriwali kuntalajan ko la k'a sera ka baara caman kɛ Mariam ni Mamadu Samake u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ sabula u fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ Azerbaïdjan waati min na COP ale b'a 12 fili la dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na sa u bɛɛ lajɛlen segira ka na Bamako gouvernement ale sigilen kɔfɛ ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ ministre in na wa ministre in kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen u b'a ɲinɛ dɔn o de la sa u ka passation senfɛ kɔni u ye bilasirali kumaw fɔ ɲɔgɔn ye baara bilara yɔrɔ min na a bɛ se ka taa ye cogo min na kuma tɛ Mali bɔra ni laɲini mun ye COP 24 la énergie ministre fana yɛlɛma kɛra ye Boubacar Diané ale de kɔni bɛ bi ministeriya la ye maa min n'a bilar'o nɔ na sa o ye Bintu Kamara ye Bintu Kamara kɔni ye labilaliw kɛ a ye ka ɲɛfɔliw kɛ a ye baara belebeleba minnu bɛ k'a kɔnɔ nin waati in na yaasa a bɛ se ka faamuyali k'o la cogo min na Boubacar Diané tilalen tuma min na passation na pewu ani énergie directeur ba n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Adu ale kɔni ni ministre ye ɲɔgɔn ye heure kelen ɲɔgɔn ko baaraba minnu bɛ énergie bolo sa a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ale énergie ko hukumu kɔnɔna na sini sɔgɔma n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye premier ministre ale yɛrɛ kan ka taa énergie la a direction ba la ani ɲɛmaaw ni baarakɛlaw olu bɛ se ka masala cogo min énergie direction kɔni ko sa k'a b'a ɲini a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ premier ministre bɛ se ka kunbɛn cogo ɲuman na cogo min na a kan laɲini ye mun ye ɲɛfɔli bɛ se ka k'a ye énergie yɛrɛ ka degun minnu bɛ olu bɛ se ka lakale a ye cogo min na baara minnu bɛ u bolo n'u kɛlen ka mun bolo da olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na maa minnu bɛ n'olu kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila Mali kɔnɔna na ko a bɛ maa 330 713 bɔ min ye kɔrɔlen kɔni ye sa o kɔni o y'o ye maa kura minnu bɛ bi na n'olu fana y'u sigiyɔrɔ bila sa u bɛ taa maa 378 763 la min ye juin kalo kana septembre kalo san 2024 na sa o yɛlɛmaw de kɛra u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 47,650 ɲɔgɔn na olu bɛ bi kalo saba laban in kɔnɔna kɔni olu y'u sigiyɔrɔw bila k'a sababuya kɛ jiko ye dɔw ta ye kɛlɛko ye musow ni denmisɛnninw olu de ka ca a la kosɛbɛ nin jateminɛ ninnu kɔni kɛra sa direction du développement social fɛ ale ni OIM olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na Croix Rouge maaw ko yaasa ka se ka kunnafonidilaw ladɔnniya olu ka kibaruyaw kan u ni kunnafonidilaw ye baro sigi min b'a to sa Croix Rouge min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ale bɛ baara minnu kɛ a ka wulikajɔw ye min ye a n'a ka taabolo ye min ye o bɛ se ka dɔn cogo min kalansen in kɔni kɛra kalo tile 21 ka taa bila tile 23 la min ye Croix Rouge yɛrɛ a yɛrɛ dagayɔrɔ la baaraba minnu b'u bolo san nataw la sa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye bankasikaw fɛ yen an bɛ se k'a fɔ n ko bi na bɛn o kɛra
ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na tile tɛmɛnenw na a kun yira k'a fɔ ko karitigiw kɔni olu ni bangasikaw kun fɔra ɲɔgɔn kɔ sɔgɔnko la ala ni u ka préfet ale ka wuli ka jɔ ministère de l'administration territoriale fana ka wuli ka jɔ min ye colonel Ali Sidibe n'o ye préfet ani dugudenw u ni DC maaw kɔni ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min y'a to sa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn faamu DC ale baara daminɛ min ye préfet ale fana ni dugudenw olu kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na bangasikaw yɛrɛ ka lafiya bɛ sɔrɔ min na u bɛnna o ka baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye Ali Sidibe n'ale ye colonel ye a y'an wele bi k'a fɔ an ɲɛna ko ala ni ɲɔgɔn faamuya ale ni u ye sigikafɔ minnu kɛ dugudenw ni DC u bɛnna kelen na baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛ